Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw an ka foli ni waleɲumandɔn o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye tɛnɛ ye juin kalo tile 16 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ka sanga ni bin tɛnɛ juin kalo tile 16 ale ye wulikajɔ kɛ ni ka taa Senukaw olu fɛ yen nɔ. A taakun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye sanu bayɛlɛma usine ni o ye usine de raffinerie dɔ ye mun kan ka jɔ an ka jamana kɔnɔna na ni ka taa o birikiden fɔlɔ o da Senukaw olu fɛ yen nɔ. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye nin sanu bayɛlɛma usine mun ni a bɛna jɔ an ka jamana kɔnɔna na a ka sanu bayɛlɛmalen o bɛ jɔ fɔ tɔni 2000 de la san o kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin projet in yɛrɛ sigira sen kan ala ni fɛn mun ye Mali ale ni Irisi ka bolodi ɲɔgɔnmaya o sababu ye. Halisa an bɛ to an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ka kibaruya olu kɔnɔna na juin kalo tile 13 tɛmɛnen ale ye AES ministre 3 olu bisimila. Ministre minnu ka baara ɲɛsinnen don an ka sanfɛ kalanso olu koɲɛ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye ministère de l'enseignement supérieur olu ye. Fɛn mun ye nin délégation tun ɲɛminɛlen don Mali ka ministre de l'enseignement supérieur fɛ ni o ye Birahima Kansayi ye. Bisimilali olu tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira u ka kuma olu kɔnɔna na ni ɲɔgɔnye yɛrɛ kunba tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye cogo di fɛn mun ye AES kalanko olu bɛɛ bɛ se ka tagabolo kelen kan cogoya min na ani fɛn mun ye système kelen ye an ka sanfɛ kalanso o koɲɛ olu la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen ye ni jamana saba ninnu kɔnɔna na cogoya min na. Kuntigilakaw olu ka kibaruya o kɔnɔna na an bɛ taa Segukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu dugu mun bɛ yen ni a bɛ wele ko Pelengana Karisu ka dugu jɛ bi tɛnɛn na fɛn mun ye jatigɛ wale tigilamaw olu ye bingani wale ta ni ka ni posko fɔta in sɛgɛrɛ mun kɛra sababu ye ala ni an ka finitigilakaw u ka wulikajɔ sababu sera ka jatigɛ wale tigilama ninnu gɛn ka bɔ ni yɔrɔ kofɔta in na an bɛ wagati mun na ye ko sisan basigi natilen bɛ ni yɔrɔ kofɔta ninnu kɔnɔna na. A y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ Jawando service ale nalen don ni projet kura ye projet min n'a bɛ wele ko Dukadi ye projet ye min ni a bɛna kɛ tikɛnakaw olu fɛ yen nɔ banque bɛna a financement ni ka o kɛ i bɛ 20% dɔrɔn de sara awɔ 20% banque yɛrɛ b'a tɔ bɛɛ lajɛlen sara ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i ka yɛlɛma i ka so kɔnɔ so ninnu bɛna kɛ 2 chambre salon de ni o ye F3 ye k'a da kulo kan fɛnɛ ka fɔ ko tɔgɔsɛbɛn olu daminɛna ka ban a bɛna taa kuncɛ juin kalo tile 30 san 2025 a y'aw jija dɛ fɛn min ye Jawando service ka nin projet kura ye ni o ye Dukadi ye n'a bɛna kɛ tikɛnakaw fɛ a kana fɔ aw kɔ cogo si la o t'a bannen dɛ Jawando service a bɛ so jɔ ka tila tuguni terrain t'i bolo a bɛ terrain feere i ma Jawando service nana tungarankew u lafiyali kama k'a da kulo kan ka fɔ ko Jawando service a ka ni projet kura in a dabɔlen don tungarankew olu kama n'aw mɔgɔ bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa a ye nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina tɛ foyi ye denbaya kelen so kelen. Conseil des ministres tɛmɛnen an ka jamana marabaw ye projet dɔ ta projet mun kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale kan ka san 5 wɛrɛ o kɛ fanga la an ka jamana kɔnɔna na ka sanga ni kibaruya ninnu de bɔlen ye Conseil des ministres ale kɔnɔna na fɛn mun ye jamana premier ministre kɔrɔ ni o ye Musa Mara ye ale bɔra ni ka kuma a y'a yira k'a kuma olu kɔnɔna na an ka jamana marabaw ka nin projet in bɛ tali kɛ fɛn mun ye basigibaliya de nati an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ politiko ale binna kun kan ani fɛn mun ye an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛ a bɛ se ka sababu ye ni ka gɛlɛya don ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka sigi ka fɔ kɛ ni maliyɛnw ye walasa fɛn mun ye bɛnɲɔgɔnya o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka jamana ale mara cogoya kan. Kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da o kulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.